no fasiri di sɛbɛn be n'an k'a ma ko l'essor fasiri min ni jamana ka fasiri do limanaw a ko halisa yurugu kelen ale kɛlɛli la l'essor kumanin bɛ bi a kan nka ale ta ye min ye o ye de an ka foroba cakɛyɔrɔw limanaw a jala k'a fɔ foroba cakɛyɔrɔw n'o ye administration ninnu ye baara ti ka kɛ a kɛcogoya la nin kuma bɔra gafe kɔnɔna la n'o ye médiateur de la république ale ka gafeba min n'a b'a kɛ san o san rapport annuel gafe de tara ka di jamanakuntigi ma kunungo min bɛ tali kɛ médiateur de la république madame Sanogo Aminata Male ko kunungo salle de banquet kɔnɔna la kuluba ko rapport annuel 2022 n'o ye a ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ san 2022 kɔnɔna la san kurukara bɛɛ lajɛlen o tara ka taa di jamanakuntigi ma kunungo kɛnɛ ka ye min ye conseil national de transition ɲɛma colonel Maliki Jaw ale tun bɛ yen premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ yen ka taa se gouvernement maa bɛɛ lajɛlen ma walasa jamanakuntigi yɛrɛ nisɔndiyara nin ko in na sabu ayiwa laɲini min bɛ gafeba in kɔnɔna la jamanakuntigi yɛrɛ ka fɔ la o de ye ko sɛgɛsɛgɛlibaw de kɛra k'a fɔ Mali administration n'o y'an ka baarakɛlaw ye limanaw ko baara ti ka kɛ a kɛcogoya la majɛ caman de bɛ yen minnu b'an ka foroba cakɛyɔrɔw la bi wa o ma bɔ yɔrɔ wɛrɛ dɛ jamanadenw yɛrɛ de taara damakasi kɛ ayiwa médiateur de la république ale kɔrɔ yɔrɔ médiateur dabɔlen bɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ maaw ka hakɛw ka se ka lafasa ani ayiwa kɛnɛ min bɛ to ka sigi san o san n'u kama espace d'interpellation démocratique EID o fana kɛnɛw ka ye jamanadenw bɛ taa u ka ayiwa damakasiw da kɛnɛ ka ye k'a caman de bɛ yen n'i y'a lajɛ limanaw damakasi ninnu caman tɛ dɔwɛrɛ la dɛ ko an ka foroba cakɛyɔrɔw n'o ye administration ninnu ye i b'a sɔrɔ i bɛ taa i maa mago ɲɛ ci min na limanaw maaw de bilan bɛ a maa mago ɲɛ ci dilanli kama nka i mago ɲɛ ko jamanaden caman de bɛ yen u ye o da kɛnɛ kan o hamiw la EID ko a ka ɲina rapport n'o ye médiateur de la république ye a ka rapport kɔnɔna la ayiwa o majɛ caman de bɛ yen min b'a kɔnɔna la jamanakuntigi yɛrɛ y'a jira k'a fɔ Mali kura ko kuma min n'o bɛ sen na jamanadenw ka fɛla la jamana ka se ka jɔ yurugu ni baarakɛyɔrɔw la maa minnu talen bɛ k'u ka foroba baara kɛ nka olu ta kɛn bɛ yɛrɛsagokɛ ye jamanakuntigi y'a jira k'a fɔ ko danbina kara la dɛ rapport min dira a bolo sisan a ko ni ala sɔnna limanaw baaraw yɛrɛ bɛna daminɛ fɛn fɛn bɛ yen ko majɛ yera a ko la limanaw ko baaraw bɛna sigi a ko siratigɛ la walasa min ye an ka foroba cakɛyɔrɔ ninnu ye jalaki bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ani baara ti ka kɛ cogo la yɔrɔ o yɔrɔ ayiwa ko danbina sigi a bɛɛ lajɛlen la médiateur de la république y'a jira k'a fɔ ko ayiwa maaw lamɛnna Bamako yan yɛrɛ a bɛ se maa minnu lamɛnna n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan maa 5230 ko nka n'i y'a lajɛ Bamako yan dɔrɔn maa 2810 olu de lamɛnna yan minnu nana u fɛla fɔ min y'an ka marabolo kɔnɔna tɔ ye n'o ye délégation territoriale ye maa 2420 olu de lamɛnna o yɔrɔ kofɔlenw na nka min ye madame Sanogo Aminata Male médiateur de la république a y'a jira k'a fɔ an ka marabolo kɔnɔna na san 2021 ta kun cayara kosɛbɛ ka tɛmɛ ni san 2022 ta ye o b'a jira k'a fɔ maa minnu taara u ka damakasiw da médiateur tulo kan dɔ bɔra o la san 2022 ta kɔnɔna la nka limanaw kala bɛ se ka turu kunnafoni min kan ko damakasi ninnu caman de bɛ yen i bɛ taa i maa mago ɲɛ ɲɛnabɔ ɲini ayiwa an ka foroba cakɛyɔrɔw la limanaw a tɛ ɲɛnabɔ maaw dun bilan bɛ yen baara de kama ale l'essor kelen ka kuma la limanaw Niger nin waati in na diɲɛma bɛɛ lajɛlen bɛ ka kuma Niger ka kuma la nka ko u ka jamanakuntigi min n'ale dafirila Mohamed Bazoum ko ko maa minnu ye fanga dafiri u tɛna a bila sariya ɲɛma ka sababu kɛ ko a ye jamana janfa wa ko janfa juguba de don koyi limanaw ko n'i y'a lajɛ Niger a politiko gɛlɛya nin waati in na ko kibaruya kura wɛrɛ bɔra ka jɔ l'essor ka fɔ la sabu communiqué min ni o kalanna u ka télévision ba sanfɛ kari tɛmɛnen in na gouvernement min bɛ Niger nin wagati in na u y'a jira k'a fɔ ko dalu de b'u bolo dalu gɛlɛnw yɛrɛ min ye colonel Amadou Abdraman ale min bɛ conseil national pour la sauvegarde de la patrie CNSP ale kɔnɔna la o ye finitigi minnu bɛ yen ni fanga b'u bolo sisan ale de ye kunnafoni kalan a ko Mohamed Bazoum min filɛ nin n'a ye Niger jamana mara waati tɛmɛnen ninnu na ko
ayiwa a bɛ yɔrɔ min na nin waati in na jamana ko foyi balilen tɛ a la a bɛ yɔrɔ min na ko finitigi minnu yɛrɛ fanga minɛ maa si tɛ yen ko i bɛ taa hali Mohamed Bazoum tɔɔrɔ a sigiyɔrɔ in na ko wa ko kabi fanga minɛna la a bɛ yɔrɔ min na n'o y'a ka résidence ye a n'a ka denbaya bɛ yen basi foyi t'u la wa ko u bɛ kumaɲɔgɔnya yɛrɛ la u ni diɲɛmaa cɛ u ni jamanakuntigiw bɛ kuma u ni maa wɛrɛw bɛ kuma foyi tɛ Mohamed Bazoum ni kun na ko hali utikalo tile 12 tɛmɛnen a ka dɔgɔtɔrɔ jamana o taara a lajɛ ko kibaruya min sɔrɔla o fɛ o y'a ye k'a fɔ ko foyi tɛ Mohamed Bazoum ni kun na a dun jarala k'a fɔ bi ko Mohamed Bazoum CEDEAO ɲɛmɔgɔw ko a minɛnen bɛ u bolo k'u bɛ ka ni kun tɔɔrɔ ka sɔrɔ dun o kuma in CNSP maaw y'a jira k'a fɔ ko o kuma in tɛ tiɲɛ o la min bɛ tali kɛ laseli halisa colonel major Abdramane ale ka ɲɛfɔliw la Amadou Abdramane a y'a jira k'a fɔ ko CEDEAO ye ɲangi min ta ka ɲɛsin Niger ma ni ɲangi ninnu n'a tɛ sariya kɔnɔ wa ko ɲangi ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye ka Niger jamanadenw k'u lamaloya k'u sigi joona kabi juillet kalo tile 30 tɛmɛnen fanga dafirilen ko ɲangi ninnu limanaw a bɛ n'a fɔ adamadenya yɛrɛ hakɛw tiɲɛni CEDEAO bɛ ka o de ta ka ɲɛsin Niger jamana ma bi ko hali furaw minnu bɛ yen n'o kan ka ta ka di jamanadenw ma ani balo ko CEDEAO kɛlen don ka nin bɛɛ datugu Niger jamana ɲɛ nka min ye Amadou Abdramane ye a ko olu bɛna fɛɛrɛ jɔnjɔnw tigɛ joona joona walasa dɔ bɛ se ka bɔ jamanadenw ka tɔɔrɔ la ko fanga dafiri min kɛra nin ye ko dɔwɛrɛ tɛ u sigara Mohamed Bazoum la de k'a fɔ ayiwa a ye jamana janfa wa o janfa in jamana u bɛna ta ka taa n'a ye sariya ɲɛkɔrɔ ni kunnafoni min dilen filɛ nin ye CEDEAO ma makɔnɔni kɛ dɛ a ye jaabi kɛ CEDEAO ye jaabi kɛ communiqué dɔ kɔnɔ kunungo yɛrɛ a y'a jira k'a fɔ ko ayiwa ko maa minnu ye fanga minɛ n'o ye CNSP maaw ye ko laɲini min b'u fɛ nin waati in na ka Mohamed Bazoum k'a fɔ ko u bɛna bila sariya ɲɛma k'a ye janfa kɛ ko a bɛ n'a fɔ ninnu bɛ ka dala ni wale wɛrɛ de ta ka ɲɛsin CEDEAO ma CEDEAO maaw de ye nin kuma fɔ wa k'u bɛ nin ko in kɔn kosɛbɛ u ka nin laɲini na k'a fɔ u bɛ taa ni Mohamed Bazoum ye sariya ɲɛma CEDEAO y'a jira k'a fɔ hali sini Mohamed Bazoum de lakodɔnnen don diɲɛmaa fɛ a lakodɔnnen don CEDEAO fɛ wa a lakodɔnnen don bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ ale de ye ayiwa Niger ale ye jamanakuntigi ye wa u b'a ɲini a fɛ u k'a lasegin a ka jamanakuntigiya o minɛn kɔnɔna la kabi an b'an kuma la kunnafoni filɛ an ye nin bɔ lesɔn kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ jamana fasirili sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko Soir de Bamako an bɛ a kuncɛ ni ale ye Soir de Bamako kumana bɛnkan sɛbɛn min bolonɔ bilala Mali kɔnɔna la yan ni o ye accord pour la paix et la réconciliation issue du processus d'Alger jamana ko bɛnkan sɛbɛn in a bɛ n'a fɔ ayiwa sɛbɛn kɔni dɔ ten nka e ko bɛnkan sɛbɛn in a ma se a kuncɛyɔrɔ la ten sa wa sabu nin kuma bɛ ka fɔ mun na médiation internationale ale min bɛ ni ale de bɛ bɛnkan sɛbɛn in ale de kɛmɛ seere a ko la a jala k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn in ko a doni ba la ɲininkali yɛrɛ kɛlen bɛ n'a sɔrɔla o tɛna a fara ɲɔgɔn kan jamanaw k'a bila tiriwari kɔnɔna la sabu ni ɲininkali min kɛlen filɛ a jala k'a fɔ baaraw bɛ ka taa cogo min na ko maa min bɛ ayiwa chef de file de médiation internationale ayiwa ni o ye Algérikaw ka lasigiden ye ko ale ko conseil de sécurité ka ko a ko k'ale bɛ sen bɔ a ko bɛɛ lajɛlen la jamana tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ wa Soir de Bamako kɔni y'a ɲininkali boloda a ko ayiwa maa minnu sigin bɛ ka bɛnkan sɛbɛn a lawaleyali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la SEMA ani jɛrɛjɛkulu tɔw n'o ye Dameleke Bamancikɔrɔw ye a bɛ n'a fɔ ko jigikari bɛna u sɔrɔ dɛ sabu ni Algérie min n'ale de bɛ nin ko la ayiwa ka kɛ seere ye Mali kɔnɔna la yan bɛnkan sɛbɛn min bolonɔ bilala Mali jamana ani Bamancikɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ jamana a bɛ san joli bɔ bi bɛnkan sɛbɛn in sen tɛ ka don ba la fanga kura min bɛ yen n'o ye sɔrɔdasi fanga ye Mali kɔnɔna la yan a jala k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn in a talen tɛ olu fɛ ba la kosɛbɛ o de la communauté internationale nana ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni bɛnkan sɛbɛn in ale tokun tɛ a ko la ale kɔni bɛ ayiwa ONU n'o ye diɲɛ kelatɔnba ka sigi wɛrɛ de kɔnɔ
ka se k'a fɔ o kɛnɛ in ka ye ko ayiwa ko bɛnkan sɛbɛn in olu sen tɛna ye a ko la sabu danaya tɛ a ko kɔnɔna la bilen sabu maa min kan ka bɛnkan sɛbɛn in don ba la o ye MINUSMA de ye MINUSMA bɛ k'a ka minɛnw cɛ o bɛ ka Mali bila n'a fɔra k'a fɔ ayiwa ko ale Alizeri kelen de bɛna to nin bɛnkan sɛbɛn in kɔrɔ k'a bɛ da don a la Alizeri ko ayiwa ale kɔni bɛ waati dɔ de kɔnɔ dɔrɔn ka ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ayiwa bɛnkan sɛbɛn in nafa t'a la bilen ayiwa hali a donni b'a la jamanaw sabu o misi n'i y'a lajɛ BR marabolo la yɔrɔ MINUSMA bɔra yen nɔ a fɔra k'a fɔ MINUSMA bɛna taa SEMA ko fɔ ale ka t'i sigi o yɔrɔ in na min ye médiation internationale ye a y'a yira k'a fɔ danaya tɛ nin ko la bilen a fɔra ko marifaw ka bila nka bi in na ayiwa MINUSMA bɛ k'i kɔdon yɔrɔw bɛ yen nɔ yɔrɔ minnu bɛ yen ni SEMA ko ale bɛ sigi yen min ye Mali armée ye ale fana bɛ ka taa o yɔrɔw kɔlɔsi min ye bɛnkan sɛbɛn ye ko a kun bɛ min a faamaw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o bɛ min bi o de la Alizeri y'a yira k'a fɔ ale ka i yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ nin ko in na o da ka di ale la limanaw ale Suwadi Bamako kelen ka kuma la min y'an ka CNT kɔnɔna ye ko u bɛna sigi yalima ko sigi kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de bɛna kɛ wa ɲininkali de don sigi kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛna kɛ n'o ye session spéciale ye walasa ko CNT maa dɔ bɛ yen ka se ka birifini min b'a kan n'o ye immunité parlementaire ye k'o wuli ka bɔ a kan walasa sariya bɛ se ka tugu a nɔfɛ ko a ŋunuŋunukan kɔni bɛ sen na CNT maaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kɔnkɛrɛ kɔrɔ n'o ye CICB ye a jala k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan jamanaw ye kɔni ko sariya wulilen bɛ yuruguyurugu kɛlɛli min na yɔrɔ assemblée kɔrɔ o ɲɛma Isaac Sidibe ani a ka dafu Mahamudu Ture Bavi ka taa se Mamadu Jalo ma nin waati in na olu bɛ bolo la maa naaninan min bɛ yen n'o ye Mamadu Jarasuba ye kɛsɛri kɔrɔ don ale yɛrɛ bɛ CNT kɔnɔna la nin waati in na min ye CNT ye o ka birifini bɛ ale kan a na kɛ a fana ma ɲi CNT kɔnɔna la dɛmɛbaabaw de b'a la CNT in kɔnɔ nka a mana kɛ cogo cogo jamanaw yalima olu na a kɔ bila wa k'a bila sariya ka bolo kan sabu jalaki min binnen bɛ Isaac Sidibe n'a nɔfɛ jama tɔw kan o jalaki kelen o de bɛ Mamadu Jarasuba fana nɔfɛ sabu ka immunité parlementaire k'o bɔ a kan walasa sariya ka a ɲininka a dalakan na kunnafoni filɛ jamanaw an b'a bila yan Suwadi Bamako an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la ni Ala sɔnna sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ a gafe kuraw mana bɔ an n'o lakali aw ye o tuma an b'a fɔ a k'an bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma Mamadu Traoré fɛ yen ni bɛɛ ko Maduba nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 66 66 51 37 97